Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ula shitane geningo kasindi ni Allah ta'ala togo barkamai. Ka solli an kuntigi ka ana sumogo ana jenyogo nyumawo ambe befu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ami folo kanga autorité munu nana kenen bunya ni denfaya be autorité ubulu noé anga général anan koroke général Ismaël Wage alimye ben ministre ani kileya ministre bara indamnela aya ambunya antara fi chien chama aya bismillah ko nyumana ala kanto nyoko o temenengo anga ministre an yɛrɛ ka ministre affaires religieuses mi islamo beke kilenye nyana anga se ni kenen ka amba yɛrɛ fene fu ka wali nyumando kase anga chokoroba munu mi kene ka kadamne Sheikh Yakub Dukre kase anga chokoroba ma Sheikh Bouye Ahmada Amahula kase anga chokoroba ma Sherif Ousmane Madane Haidara au conseil président ani mogoba fɛn bi kɛnɛ in gayani no an se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ ne ni Sheikh Abu Jaafar ani Sheikh Adam kuma min m'an bolo o de ye silamɛw ka bɛn wajibi de ye farida don i n'a fɔ seli ni su ni hiji ni jaga a farida ka bon n'o ye silamɛw ka kɛ kelen ni silamɛw ma kɛ kelen ye jugu bi yɛlɛ silamɛya la surtout fɛɛrɛ jugu min tigɛlen don silamɛya kama bi diɲɛ kɔnɔ bɛɛ b'a kalama kabini ni mɔgɔ min ye tubabuw ka jeux lajɛ contre l'islam aujourd'hui c'est très grave contre souveraineté c'est très grave mɔgɔ n'i ko k'i b'i k'i yɛrɛ ta ye tubabuw tɛ k'i fɛ bon yɛrɛ ta ye jamana mun y'o sira ta u tɛ k'i fɛ i n'a fɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn na bi Mali kɔnɔ bɛɛ b'a kalama bon silamɛya fana ye diinɛ min fana bɛ yen n'a tɛ siri mɔgɔ la donc nin fɛn in bɛɛ ye kelen de ye o tuma na n'a a denfaya dira an ka fanga ma u n'a ka kan sabu olu bi baara min na ani anw ka nin baara a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni kɛnɛ min filɛ nin ye a b'an hakili jigin tarikiyan wagati dɔ gɛlɛyara silamɛya kɔnɔ kosɛbɛ al-imamu al-Hasan alayhi salam alakira mɔden Fatimatu Zahraw de Hasan a gɛlɛyara a wagati ale fa ani Muawiya cɛ a gɛlɛyara silamɛ caman ni tora la mais ale de ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka a san wele ko amul jamaati jama san bon ni mɔgɔ ka kan ni silamɛw farali ye ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ ka kan n'a baara ye mɔgɔ minnu damɛyara ka taa Imam Hasan ma o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o fɔlɔfɔlɔ ye shirifu de donc an bɛ nin dɔrɔn de ɲini wa nin de kan ka kɛ mɔgɔ min kan ka ye ala ko kɛlɛ la kira ko kɛlɛ la diinɛ ko kɛlɛ la kuranɛ ko kɛlɛ la o fɔlɔfɔlɔ de ye mɔgɔ min damɛyara ka taa ala kira ma mɔgɔ tɔw bɛ sɔrɔ ka aw suit o ye wajibi farida de donc ne tɛ n ka kuma janya ne b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh